no ana sanga ani wagati maliko no ani maliko ka ame bela jelen fe ka wagati to yala ka fanyana ka ka bismillah wa ka ma fi o so ko no ako teleso mandi de la no e maliko na foni.net awo maliko na foni.net jabarani min dayelen kunye ka awla ni sondia aw ni stress ka nyogoy ay wa am flele ba ko wa mawla donia ka fa o so ko no ko emission mandi de la no wagati na no e anga yele munu ma abonné ko commentaire ba de mbake wala sa ko na sega nga video na dawlu peto shila ay wa am flele ba ko bentina kuma janya anga wele sera anga bilibili ba do ma ba mano nga kuma do ko mo ka yare da ama nga nyinga lu tengula porque awni ni ambe psiga familial saratu na mbal magen nyanguma ba segi to ko ni jam fan flele ba koy ok ni to ko Modibo Doumbia mais mo be wele Vanba oui chérie oui bébé bébé wa ko kay wala ko gan ibaka don to ko anjam ne togo Ibrahim Kone mais mo ben do matire la wa mati aw bismillah malik na foni.net plateau ga aw nana nga wele jabi a jarani o jarani Vanba oui o to ko sala la to godi bon Vanban sorola et quant au sketch d'origine fait parce que répétition la vantoko ko ngacha donc communiquer bon donc sûrement ko wa ke Vanba donc Vanba na to ko befle voilà ay Vanba baraka cha oui ipsigi ya barafona ne na feli ba wi ani kun men la ya yo métier ne choisi ok donc comme iba mana wa fa to ko mina et janatige ko go be fen do be jay ni kuyi donc arfle misiga fo depuis dimsenma aga dini ka ke comédien à travers cela meto ka vidéo misenu ke donc mes soucis mo fait donc grand frère Baronimba ale gara sawabi ka tani yele bugula donc tra yele bugula mo ba commencer à apprécier donc pour ka pas entendre di ka ke comédien chenkeli voilà kanyal sala mati ouais o to kon sala to godi mati to ko sala wodo o we no be musoga den do kume deni no san veno aye to go wa jele ko kalkula kle tanduro ne kume deni ko mene ma deni soro ma deni soro fala mati deni ko jumena fela ne deni ko kai ne wala ni ya yitsa te malo ne gele ngai ne aye no deni lengene lawo ne fana wonne mi soro ni ne yito ko da nyere la ni soro mati da to flanelan ni ya famnya musoko de flane ke to ko rebele maka mati Allah kana ika kwa firin yere to kwa firin to ko mati ni mati ma ka fembe to ko mati ani gele ni mati mati ni gele ya koi mati mana ke ora mati ka se angoi we ite mati koi nabi me mati ko ngoni ibala ay ko ro fene gana ngomanya ne ay mungila mati ko inflen ntara mati nfin presele ba ego mati ga jidi yanganko mati re fla ga jigala gane kun Allah mati o mangale Allah ne ra la mina ga jigala ta ga dona nyenge wono ma ina la so minga ko musogoro ne ma ala mewa mati monya koi ne re fla ga jigala nkenga ay ne kuma ngane kenga ay ne farba logolo wala ngari la ka ta ga che kana kashisa wala no kana kashisa akai sa ne la na musonye ni ngadi ma era bi ko kacha aiwa kunji menela ifene ashwaze ke comedian di kumla nya sozi ga comedian chena kun kali nyum me mo le ma fo ko ma kenyere agati potion timbolo wa foi munti me nyen to yala la gitronda la ni den dore nyongoi no nyongoi we musaba o musaba klaba ka musaba blewa ma we anyonga soro geren dore la kanto baro de la nyokuma do fo yele ko kuma do o jaro e fene ngani murota kanga nyonga soro klaba finwa anyonga soro klaba fi nya fo chere wonna akadinde ne ga comedian dam na to fle familial sala aywa Vanba oui eni matibe baraka nyoko fe mo fla bara fla ma no kuma do la te fo nyoko wa bon comme il y a photo comme ça bara fe oui mama noko kuma do la me fo nyoko ko bara tabuli me jawa mi nyoko funu donc
o fana b'o cogoya la quoi. Ayiwa faamuyali sera la an tɛ yɛlɛ Ana kasi yani. Abani. Didi. E wara ne dimi wara ne bi fa. Ai ne bodon. Ibado tsene. Ni fa fa woni be to fa ere. Ai gon tsene la. Amen. Jogori tan. Continue afi. Fo bati. Nte kangal wara dai. Ah. Ne nga kangal la we. Ah bon. Fo bati na kila mache. Merci. Bébé te demene fa. ah Ne ba nga kele te demene fa. an bebe mi ka dɛmɛ i fɛ sa an ka taa Voilà. an fila mana fa ɲɔgɔn kan a tɛ san na a ka bon cogo cogo Atiana wale. a bɛ bɔ da wɛrɛ fɛ Ai bodafi. an b'a daminɛ jɔn de la an b'a daminɛ Vanba la an b'a daminɛ Matili la Bana ta demene la. Ah, cɛ bɛ ɲɛ cogo min na an n'a daminɛ lagɛ o bɛ komi e kɔrɔbalen. Ne ba mo ka dia fazo kun. Fo bati. an ka daminɛ Matili la bɛ de fɛ o bebe Sentiment kana an bɛ baara de la dɛ. Awa je so Ah, ya ok, fa ok, ni ok. wa. bebe k'i an ne yɛrɛ ni an ka téléspectateurs la yɛlɛ Han? an tulo b'i la Kawla yele. Ame ni gara an filɛ cogo min na nin. Mais dɔw farala an kan ne. Mais dɔw de ɲininkala ko jɔn de bɛ Mati dɔn yan. Bɛɛ de tigɛ wɔrɔ tan. E ja jɔ man ka kɛ jama na. Ja kunatɔ dɔ bɛ jama na. O de tigɛ wɔrɔ tan ne fana ye kun bɔ tan. Ne jɔn ka wulu sen sanfɛ. Ja ne kun man k'o fɔ kunatɔ in fana sina k'i bɔ ten. I fa Vanba sen ne dɔn. Ayiwa don fɔ ni bi ne tɛ kuma kunatɔ fɔ. ala Wa o dɔrɔn tɛ dɛ. Nin kɛra ne ka bagi sɔrɔ ye. i ka bagi N sɔrɔ ka bagi fɔlɔ-fɔlɔ. ni n y'a faamuya i ye bagi sɔrɔ Voilà. Mati tilala kalan. N ka bagi fɔlɔ-fɔlɔ m'a sɔrɔ dɛ. Mais n ko mana dabiri n fakɛ dara de wa ka taa fɔ ye ko n y'a sɔrɔ. Ne de taara ekɔliso la. Ne fa ko k'ale bɛ taa n ka ekɔliso la. Ale de tun man ka taga yen. Ne taara ne n'ale taara ne maloyala ne nana. Ne de filɛ ka muru ta k'a da n kan na. Ko ma ko kɛra tan Fuba. Ne bɛ maloyala ne bɛ n yɛrɛ faga ne bɛ ka muru tereke n kan na. Fuba sina ka na ten Mati yen tɛ a yɛlɛma yen de ye kɔ ye da ɲɛsin i ma. Ne ko Fuba ni ne ɲɛna tɛ k'e minɛ ko walayi Mati voisin. O ma diya dɛ. Balo jara. N'o ma janga cɛ. E bɔra mɔgɔ kalama ou bien? N bɔra kalama E fɔ tunga taga bɔra a la. A don f'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn E kan. ka to tunga la ka taa pɔn jukɔrɔ n ɲɛ b'a la fɛnɛ photo ka cɛlen tɛ photo kana n van seginna nɔ na. A ma nɔgɔ. An ma ca ye. Kɛ sa. an ka tigɛrɛ fɔ Matili Ok. tiɲɛ na ayi ni ko in jara Vanba, oui. an b'i bolo Ok. Aw yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni comédien mɔgɔ surunni filɛ surtout Mati. Mati de ye jogo 12. Fana bila. A ye t'a bila sa a magaya. Mati de ye jogo 12. N tɔɔla ye. N'an bɛ bɔ sufɛ Mati de bɛ ta kɛ pɛrɛn mɔgɔw da la. Van. Ko non an ka bɔ an kana foyi ta papier foyi kana ta mobili sans papier k'an ka ɲɛnabɔ parce que an ye artiste ye. Ala kama. Mati de filɛ ka Ala minɛ an bɛ ka na parce que policiers bɛ siran Aki de ɲɛ quoi. N'i tɔgɔ kɛ Aki dɔrɔn policiers bɛ siran. Donc Mati de filɛ k'i tɔgɔ ye ko Van sutura. Ibrahim Akone. Policiers ko ni ba cɛ o tɛ Aki t'a la. Ibrahim Akone k'e ye suraka ye k'ale ye suraka ye. Donc a filɛ ka policier kɛ bagabaga ka ta kɛ pɛrɛn policier kunna ko non k'ale mago t'o la ka pɛrɛn. Jɛya cɛman in cɛ bɔ ye. ala An sigilen tora cɛ de ko bɔn ko bɔn Mati ko komi i ye Aki ye k'an bɛ bila grille kɔnɔ. Jɛya ye soso pɛrɛn ka Mati ma kɔnɔ. Ala wa kiwa. Sɔɔni sera dɔ soso bɛ ka Mati kin. Ne kulo ye Mati mankan na Jɛya Mati b'a kan falen ne yɛrɛ kun sɔn ba don Mati ko non ko nin y'a bannen k'a ye policier tapa. Policier ma kɔrɔ i kɔrɔ an hakili sigira ko i kɔrɔ. Kɔrɔ sigi i ɲɛ tɛ ne na kɔrɔ fɛn min sumana kɔrɔ wala in sumana. Wali bɛ fa wali fali ye nebu. Kɔrɔ malo la ko i kɔrɔ hakili sigira. Wali ne bu ka muso ɲɛna. ayi bebe o tɛ foyi kɛ ne m'a mɛn o Ay mami. Aw sa ko la. Wo ile ma do la bɛ. Donc ouais. an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Mati An. i bɛ ekɔli la An bɛ wala ngani waati na nya bila. cogo di tan mun y'a to i ye ekɔli bila Mais maître dɔ de bɛ yi ni dan ka ko na ko faga n faga. k'i faga fɛnɛ wa Wala. Mun na taga. Ale dun ne jinɛ bɔla de kun. e bɛ jinɛ de bɔ Wala. N kalifiyalen do jinɛ wɔna. han Mais maître ni gi ni dan ka. Mana do a bɛ n kunna. Ne bɔra a bɛ n kɔ. Ne ko tɛ ɲa ne. Ne bɛ nin bɔ ekɔliso fɛnɛ la. y'a bila Ne tɛ tiɲɛni bɛ kɛ. A bɛ fɛ ka ne bɔ ekɔliso la. ala O man ka kɛ. Wani kan ka le bɔ. Non non ale bulu. Kan ka le bɔ. Cɛ ye sutura ye. An ye jinɛ premier ne. Awɔ. ayiwa Vanba Oui. comédie kɔfɛ i fɛnɛ bɛ activité wɛrɛw kɛ Bon comédie kɔfɛ n bɛ activité misɛnninw kɛ
tel que mi ONG dans la ONG ASDAP donc il période de comédie qu'on fait donc et puis mi to ka association nouveau malien ni vice-président donc mo kon ke quoi voilà. Mais est-ce que ni bara in konna la sponsor do be au bolo Nyene mambo yere. Awai. ina for Johnny Johnu Ina for alu pizza. Vanita to. Ok, donc allo pizza souvent ami ni barana am se ga fo en soutenir de mo ba fla de fait Mamadou Sissoko na les boissons énergétiques flash No mi drobe be flasher quoi voilà donc voilà na no do ne ka flasher problème foueta là no woni kana joro la bebe wala je t'aime allez un sponsor belebele ba do e avant de manga fin chamana abi fin chaman kanye donc no bore Mamadou Ndiaye Variga kuma la tigate kuma ginya bon musula nta fenti jena bebe kana ke ya sa nyete nawo ni voilà anna inflamme nyeto wala okay Mamadou Ndiaye lui allez faire un sponsor officiel ba do ni allez ga bara benendo allo chicken allo gâteau allo pizza voilà donc o lobo bec o jeze malingo no bega se ga soro la fiala no yala donc a petit sur officiel la o temene ko abo sponsor mi senu chama mambolo donc tel que Africa Boutique Jumo Shop Mo Shop donc ani parking seka et puis dara donc am se ga fo lu yang sponsor wi na fene suru ma ko kulan ko doga fara no ya kan aga dogo de be jeche we wan deme we conseil dama wan blasira voilà tamnyal solo la ko bela jele nga foli be kenen kon nala jara yele Kanya fika na nyina yele ngo yele Afrika kala dem sen fiti ni toale ami yoro dola mi ami yoro dola an toale kuna foni ni mali kuna fon mali kuna fon mali kuna fon mali kuna fon toale ami ala bulu ami vile madi adan on nana la challe kama la fiel drowa oh etala abu prezo wono ni na ga tella bo folo yo ko afala wale ani afole bana mo bana ga wale da bidi wale jete wale I love you wale mais mati directeur be bureau kono ibe ga jala directeur ba to ga micro tike est-ce que bo jete mi a directeur to ne pour ngo kono ala to ga mene vani ma fore re ai ni da filo ko talo ko da tila aywa mati ami bolo ana yele kawla yele kwa yele kwa kala yele wa la yele kongu abi bulu yo kuma mfil la sa ebe fili to wori ama foni wa wa la yele yele ge da fara van wala ni era van ni ala van woni segana sa mati bebe itien to ala wanga ga ni era prensire ko prensire bole fluwa burusi kono wa solo kana malbara le ja prensi fae musoro momne prensi o muso ndu mari prensi le wolele flen ku watu burana na wata muso ne prensi na ga jelgere tale fle burana na prensi sele burana ne na ja ta ba kono wala ta ba kono urusi a burana na prensi askreto a burana dro ko pu mugomale ko pu ko na didi ne mare o bodo ne mamara ga tunga tasun mamara fa burana sina ngawati prensi fene be du ngoro ye mara baldure ko pu ko wara ge ite kelenge wara ga fene sina ngawo pu o bronso era mangai prensi taba kono o plamanya aiski plaza wana gara moya flana gara moya ne ba bebe ne te muso fa kana jawadi mo masa amai flana prince de flega ni yele la no maki daji bo fa ba keda fa fana sina ka tanne maran wotoro ta gi blo kono gi shingana na daji babe duguma woga shingana o manya prince go jobelo no mai tanto madam na me prince ka plaza wana nyana ne vante gara fo prince ko prince oh nyaga te ko gene dam lo da lo ko ne sare la van yora ne sare la madin to ala isa o gele prince ka plaza wana ne gara mu yang dugun erna na nasi
prince tigɛ ko ja barigon dɔ sigilen bɛ prince bɛ k'o jateminɛ prince ma kuma tigɛ kolen prince sina ka bali ka wuli ka taa barigon sanfɛ ka bo kɛ ka barigon fa fo siɲɛ 2 wali a kɛra wale burankɛ de sina ka nati ko tigɛ ko prince i nana i ye boci n ye boci buranna n yɛrɛ ka du kɔnɔ n ye boci i yɛrɛ kɛ laloma ye fo an fili muso ma muso yɛrɛ kɛ laloma ye bi la ɲɛna n ye muso furu ɲɛna ma mais ala bokɛ ala mun ye n y'a kɛ prince ala kan fɔ wula mun ka du kɔnɔ o ye prince talen mais jawa furu fana ma o tɛ fɔ n'o tɛ bebe ne tɛ ne ye jawa k'i furu ka di ne de koyi ne ka taa ne fɛ yen ala ka kɛ ami n'o tɛ a y'u yɛrɛ an ka foli b'a y'u yɛrɛ wala kosɛbɛ mais a ko de bɛ ka cun wa cogo di tan mais ko bɛ ka cun a ta tatɔ tɛ ne yan ɲɛnama tiɲɛ ta kɛnɛ ka fɛn ɲɛna muso jɛma ko ka ca n sutura n'i to ala ye n'i to ala ye mais m'a dɔn kɔni an bɛ bɔ da wɛrɛ fɛ bi ayi mais ni muso jɛma fana y'a jɔ k'a kɛ tan ayi hali ni marifa b'i bolo i b'a bila i se ko tɛ o ko laissez passer de muso jɛma ye mais finman bɛ da la yɛrɛ mati Van tɛ muso finman ko la faut pas te kana tugu a mɛnɛ a tulo t'a la o tulo t'a la finman ayi a tulo t'a la sa finman t'an cɛla yan o mɛridu diyara n ye finman ka ko man ɲi i b'o to to bɛ mɔgɔ faga a bɛ mɔgɔ dawula ban minnu bɛ to tobi i ɲɛ taa dawula t'o si la n'i bɛ to dun dɔrɔn a to muso finman n'o tigɛ bɛ to la Van kana dun a ye dɔgɔ la o jumɛn ye mati a ye dɔgɔ la kɛ cɛminɛla ye n'i tɛ u t'a sɔrɔ nka muso jɛman hali n'a sen kɛ ka to fasa Van y'a dun walayi i bɛ barika sɔrɔ faut pas te ne fa tɛgɛla fɔ muso jɛman kun sa ala ka dɔ nɔgɔya i ye ne ɲɛ b'a la muso finman bɛ sɔrɔ e bolo filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi de la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan min bɛ yɛlɛ ani nisɔndiya o promesse ta aw ye chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net aw sɔgɔlen don o jamukan de la nin wagati in na ayiwa an b'a fɔ minnu m'a abonné k'u abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se k'an ka video nataw louper cogo si la bi Mati ani Van ba de b'an bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Van oui an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'aw kan baara in kɔnɔna la mati ka jaabi dɔ fɔ o kɛ a jaabi sa ayi i ka dɔ fɔ bani i de la a magaya dɔrɔn a magaya bolo a tiɲɛna gɛlɛya b'a kɔnɔ an ye caman ye Van ko n ka dɔ jaabi fana b'i vasa tɔ fɛ ok donc mati y'a fɔ cogo min na baara in kɔnɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ ni ko gɛlɛya b'a kɔnɔ baara bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a daminɛ ni gɛlɛya ye donc an bɛ se ka fɔ gɛlɛya minnu b'an kan hakilina dɔw b'an bolo k'a kɛ mais moyen ko b'an na i t'a sɔrɔ généralement malien bɛ mɔgɔ dɛmɛ caman bɛ dɛmɛ ni conseil ye mais mɔgɔw tɛ girin k'a fɔ k'u bɛ ko k'i ye kuma dɔw la yɛrɛ waatiw tɛmɛna hali ni kun ko an ka video kɛ yɔrɔ minnu na a bɛɛ tun ye problème ye même ka video partager réseau kan a bɛɛ tun ye problème ye donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ don fɛn na ko bi caman bɔra la ka sabu kɛ an kanubagaw ye mais halisa an bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ parce que projet dɔw b'an bolo ka se k'olu kɛ o projet baden bɛ yen mais ala min na n da tu fila dɔrɔn na voilà donc l'enfant maudit o ye mati concerné ale ma mara kosɛbɛ quoi donc l'enfant maudit o projet b'an bolo donc na ala ye nɔgɔya kɛ an bɛ fɛ k'o réaliser et puis an bɛ fɛ ka showcase dɔw fɛnɛ kɛ dans les jours à venir ka se k'an ka spectacle lajɛ k'a dɔn k'a fɔ est ce que mɔgɔ min bɛ k'an su bi n'an bɛ don min na est ce que u b'an kɔ jusqu'à la mort donc an bɛ fɛ ka spectacle fɛnɛ organiser o cogoya la voilà kelen fɛnɛ bɛ yen o ye Mati ka muso jɛma furu ye Mati bɛ fɛ k'o ko sigi o daminɛna bi o daminɛna bi wa furu bɛ d'a ma bi mais m'a dɔn Mati mi dɔn mais an tɛna ni woro ye dɛ an m'an ta kɛ raisin woro dɔw ka kunna ko furu bɛ kunna yan ne woro u y'a kuma fɔ voilà nka raisin bɛ ka di ko furu ye timimani ye mais Mati m'a dɔn kɔni jama ka mɔgɔ n'a ye télé la Mati a bɛ sɔn ka explication tigɛ na dɛ ne cɛ ye polisi de a to yen a bɛ nin sɔrɔ yan nɔ Allahu i bɛ siran polisi ɲɛ
Ay kana gege bosa. Ay van men peren ka mini sisan. Ah? Ne men peren ka mini sisan. Anya. Ay no isawalisa. Sube bo. No de lambati ne bi do chemi. Ere kan musa mi daga na malaya. Abkera. Sunyata keta ere tra wuli ka bo so kana na ya. Malien bebe do mati. Ibega ere ala wuli. E titi koni. Van. Ah. Ibega bunga kuma. Utekulenga done. Utekulenga done. Ndafula. Ibo don be. Mudo. Utekulenga done. Ay utekulenga done. Done boa. Allah wakiba. Utekulenga done. Nfilla. Aywa, amete menanga koy. Ban. Oui. Bon non, furlente. Il faut le kobe ngon. Bon, furlente actuellement me domina go bi. Donc comme à côté va qu'on a là. Kobe. Voilà, Kobe. Voilà. Kobe ate ba ave. Ah. Ave. Miti pola jamaere. Côté wallahi. Ah, faut pas te. Jama na ndangan fi. Mati be shi bu ko suba kam sore bolo. O here. Van. Ndafilla sa. Ay wallahi mu tanga sa wala joshire la. Awo. Nya furu sa. Alors Mati, il fait la fourrure noire. Non, je n'ai pas marié. Il m'a fourrure. Wallahi ma furu. Kobe ngon. Mais Kobe yere wallahi ko. Kobe. Kobe dabla la re ere Kobe. Ay, Emma follow la o bébé. Ya ko Kobe. Ame bebe chenga la le Kobe. Kobe. Awo. On est amabo. Ayde. Comme nous be baragala. Ay baragala Kobe be. Wallahi baragala Kobe be. Aywa. Mais Mati fait une kadi eri. Fem yele kadne ya. Ah bébé. Ay kadne ni shin kene. Ah. Bébé. Wallahi kadne ni kemenganani. On me donc lo do la he. Akadne ni kemenganani. Kemenganani. Ah. Tu me mandi. Fan me mandina. Oy joma yai. Muna ite joma ya fe. Parce que jarnya mo surune. Nyera bodo. Ko ko lanta fe wa. O sa ida ko ngana ngafu adabla. Igi vaza ko fe wa. No ben toro. Chere. Familial solo. Voilà. Van ko du me kadi eri. Donc comme Mati a foto gomina. Musofima. Jema te fora ne de jema fu. Ah. Ni ta fo van. Boki, muso fima ni kadi ni disketi. Ala. Ote? Van extra na Ah oui, abe bon. Accélère. On fait ni mandi e. Bon, fem yere mandini o jamfani kalabantia. Ina foka la rufuta ni kibe ana espérer ka na fenge pour tirer la le mandi. Sinon par ça, j'espère que be funu kun. Voilà. Merci. Je sais donc là. Voilà abnata. Tin. Eh alors. Comment on peut se cabasa émission me ba, émission comme tiens donc ndoy. Non kadi. Ma dit. Ay bébé on allait ante donc de l'année mu fama ke. Wala. Abena la chi. Ah. Ko be ngui. Ko be na. Jama ngui man no ko. Amana yere ka mane. Wala muso jama ko mane. Anga baba ti ko na jam kan sera kun chero la. Oui. Ban ba kuma kala ban jume ne be bolu jam kan kene kan. Ka fan fleli be ko ya na ko no ko wi. Donc mangala bam mini bolo. Oui, ka fo malien che fara muso kan. Munu be ko ga munu be yan. Malien beri kele. Na on lancera bibi na o mal lancer. Donc ama yini pela jelen fait. Bamano yo kuma no fo artisia amanogo. Donc amago be demena, amago be demen chamana. Ani ni ame Johnny yo fo sababu nyuma. Ana kuma ma were fo dante fo lumina parce que ni ame ga siyan kuma fo bi grâce à vous. Donc grâce à vous Mali kuna foni ala ko bolo me ga barala. Ala ko bolo me ga barala. Ama ini pela jelen fe anga fan fe we Mali ngone akko ga fara Israel fe ka na la sona manga la ni begati abone Mali kuna foni kan ka se ga nouvelle soro bete ni kyo mo me jama e comédien wole kana wakil nota ka we ga plaisir ke malien duni donc ama fo dante fo limina voilà. Mati. Oui. Kuma kan lawan jumene bi bolo émission kon na la gagner shi an fleli ba ko mani kanu ba ko ma. Kuma laban mene bolo oye awere bete jabe wa bete be wuli na ya wole war ko te foi ko tara madia ta ka bolo de ko sebe ama u fo la folo surtout metri ya were
an ka foli belebeleba bɛ yagu ye. Belebeleba bɛ yagu ye. A ko maa ye muso jɛman to n bolo bi. A y'o to i bolo. mais ma taa fɔlɔ dɛ. mais a bɛ tila ka fini ta ne furu kɛlen don Mati. a k'a to n bolo wa a ka ɲinana wa. awɔ a ka n to ala ye. an ka foli belebeleba b'aw yɛrɛ ye. ne yɛrɛ o de kan. a magaya dɔrɔn. wala a nana. a nana ko ka ca. surtout i y'a fɔ cogo min na Van. a tɛ tɛmɛ o kan. kosɛbɛ. an kanubagaw fara Mali Mali kunnafoniya. an kanubagaw fara Mali kunnafoniya kan. u ka to k'aw bɔnɛ YouTube kan wa. video bila u k'a ye. ni ko in tɛna dabila dɛ Van. ayi ni dabila ba mun y'a daminɛ di. e m'a mɛn ko yɛlɛ Van yɛlɛ. Van ne y'a fi ni muso finma bi yan. ni y'a farafin de sa ne y'a tɔgɔ. ne ye jɛlen mun k'o kɛ nka ni muso jɛma bi yan. a dabila je n'aime pas ça. o ye chef. an ka foli belebeleba b'aw yɛrɛ ye. kosɛbɛ. surtout a caméraman. rasalama yɛrɛ. an bɛ dɔ ta tigɛ o. ko dɔn t'a la. n'o tɛ bi ma n ta bila tan dɛ. Van n'o banna sisan. k'u bɛ fɛ an ka pani 2 de fili. n'u ye paca k'a la. ni paca ma ɲi. n'u ye zabaga wa k'a la. n'an y'o minɛ. mɔgɔw y'o ye. ne dɔnkɛ yan bi est-ce que i b'a kalama maliyɛn bɛɛ bɛ sɔn ka na yan. maliyɛn bɛɛ o bɛɛ bɛ na ka kɔrɔ yan. est-ce que i b'a kalama. n b'a kalama mais ne bɛ ka fɛn dɔ de fɔ n b'a dɔn an ka sunu kaburu dɔn na n b'a dɔn su bɛ wuli yan an tɛ dɔnkili da. an su kuma bila. an ma kɛ dɔnkili ye. an tɛ dɔnkili da an an t'o magaya. mais aw bɛ se ka téléphone numéro dɔ di ni mɔgɔ minnu mago b'aw la pour que u bɛ se k'aw sɔrɔ cogo min na. ok donc o téléphone numéro la komi an bɛ koko la mɔgɔw de b'a ɲɛfɛ mɔgɔw de bɛ k'an soutenir donc n'o y'an ka manager belebeleba 3 ye Sulemani Jabate Abdoulaye ani Prince donc an bɛ numéro 2 di donc Sulemani Jabate ale y'an ka manager non lui est chargé ale bɛ terrain kan donc an b'ale ka numéro di komi ale ka baara ale bɛ terrain sanfɛ donc ale ka numéro 72 25 54 91 voilà. ayiwa an ka wagati kɔni koronna jamu kan ale sera a kuncɛyɔrɔ la. Mani hakili ka di dɛ. fɔlen kɔrɔ o tɔ ye dalamaga ye. o tɔ ye dalamaga ye. an tɛ taa ni acapella kunkurunin ye. Van a daminɛ. Mati. sanfɛn jaba bara la. oui wayi. e bɛ ka lafiya i yɛrɛ ma. ayi kana sanfɛn fɔ sa e fɛnɛ sa. dɔnkili da ka taa. Mati maliyɛnw b'a kalama ne rappel o t'o kalama. depuis kan. Mati a magaya dɔrɔn. tiɲɛna n y'a y'a kɔnɔ. an de ye Faransi trophée ta. ka Ameriki trophée ta. walayi. ka na laban ɲamakɔrɔ. an bɛ fana trophée ta. an bɛna Mali kunnafoni fana trophée ta bi. Van o tacogo bɛ gɛlɛya dɛ. parce que ne bɛna e ta sɔn ka di muso jɛma ma. bon Mati. n bɛna dɔnkili min da sisan. Mati nin y'a sentimental ye. e n y'a sɔn. Mati dɔnkili in ka di. rappel 3. Van. ko ka ca. Van kelen gosi an kun. Mati nin y'a jarabi mayɔrɔ ta ye. Fani balenba sarapoto ate mɔgɔ bɔ dun. Van. Mati. o ye jarabi ta ye. o ye jarabi ta ye. a telima ta. a telima o y'a rapu gangsta di. o fana bɛ a dama wa. o b'a dama. o dan ka taa. Fani balenba sarapoto ate mɔgɔ bɔ dun. Mati ma me. Van. Van b'ale ban. Van b'ale ban. sabanan n'a kɛra o ye Van i su. Mati cogo di. Vani. ayi sabanan o ye a sumunama. a sumayalama. voilà a sumayalama. a y'o gosi an kun ala k'o diya. voilà ni to ye. Vani balenba sarapoto Mati. Van kɛnɛma. kɛnɛma. Mati cogo di tan. ne kuma i bɛ kuma. moi par toi par moi devant toi derrière. vous incitez-moi wa. vous incitez-moi wa. désolé Mati. ne m'a dabɔ o kama. e ko ne k'a da de. vous me frappez. e m'a fɔ ne k'a da. toi moi devant. chien chat short. bébé o ma yɛrɛ kɛ dɔnkili da de. bébé. fo ne ye fasa da. ala ni muso ko in tɛ diya koyi. bébé tɔgɔ. Fati. e yɛrɛ t'i muso tɔgɔ dɔn. ne b'a tɔgɔ dɔn sa tɔgɔ ka ca. ko bɛ yen. a Fati. n'a bɔ ɲɛ ci ka bɔ Fati kan sanfɛn de ye. a bɛ n ka wari minɛ a tɛ n fɛ. sanfɛn. n b'i fɛ koyi. mais dɔnkili ta. dɔnkili awɔ. a bɛ n ka wari minɛ a bɛ n ka sanu minɛ. sanfɛn. a
abaga mbla kuma na gazrabe fe Dindi. nemi ma fachi foni na ala teme ya Sam. Aire. We Santa. bébé ke ni da nanga ko indiglente vanno dilla ya abaga fon toro avec ato Jawari. ni ko indamne ni ashwa ni ma songa fe fodi van toro lendo fale to mamana ko le toro Numa diye ya jati mineke. fale fuga Ebo ni etara bidoro ni divena. abon we ne se akufo Aire ni ma dabo kama samati. Mana fo chogo du. kumu dumala ka janyo woro Dugmala ka jan. Era yin la chogo de. e wo bere nyanyina Oh. Off. Ya to na mara la ko. Mati. Ndo alai. Allah Mati muso jama be dima. Ne de furu ne ya furu bulu mai. anga ina la bébé wallahi Ah, mati ki bulu magala. Oh, ya fama. Karsa ay karsa dimini mbadudu. Oh, na. awam sutura be fanga yele toy An sega no. wala se na nyanina aywa aw nana nga wele jabi a jarani a jarani le fana be na mo kena ñu ko rega ko soro bele ba fra la kuka Inshallah. soro to soro la ka succès ba de ba soro ka Ya war Rabbi. ba soro wata do fara la ko yere ga Ya Rabbi, ya Ala Rabbi. sonama. Oh, merci beaucoup. Jarani. Aywa, an filali baga woni tume dansi ki aga bi jam kana. Ni masara mani manga jonya jwana. Aw ni ne ana nyuan soro dinya wakati were ni kena kelinka.